abo ni so yi woni kono bia ne bi mpari nyede de etable e bora la bi peu wallahi e ma fuike atela wallahi bile ni mimi na nataka nla be blin kan sige koroke abinilla Nana so juna bi. Okay. Merci. Zana do na wala. Niko. Teti ko wana jani ga boni ga place special la. Wani na fiya do donc. E ma foi jade mena so no dipe eduna. Foi ya la de kanya. Diga ne fan fala la de kanya bai. Funa kɛra fɛngɛ tabali bɔra ka taa yan fɛ n'a bolo ma foyi jateminɛ fɛn min bɛ sa ju sagoya la wallahi bilayi e bɛ sa diden su bɛ sa cogo min e bɛ sa ten a kɛ ala kama sɛgɛnnen bɔra baarakɛyɔrɔ la i bi ni ala cɛ kɛlɛ ni fɛn ninnu foyi tɛ na sun na ne mana ji de ma yan sisan ne ma sigi duguma yan k'i ka tila ka kulo yankɔrɔ lajɛ n'a sɔrɔ min b'a la ni tini nana n kunkolo don i da kɔnɔ i k'a lajɛ k'a dilanna fɛnɛ ka sira ala ɲɛ sa i kunkolo a tiɲɛ don a dilanna ka taga wari bɔ k'an kunkolo dilan e de la ka ne farilen ta san joli e de da kun bɛ ne kan yan na karisa i tɛ ka pari a dun ta a bɔ ta bi n bɛ labɛn k'an sigi k'i kɔnɔ k'i ka place spéciale bɛɛ dilan ne bɔra e ka diɲɛ foyi foyi tɛ laban hɛrɛ la. Ma jateminɛ parce que wallahi bi e t'a jateminɛ koyi bi kɔni e t'a jateminɛ parce que ne b'i ɲɛ kɔrɔ yan don o don tɛ yan e bɛ ɲinɛ dɛ wagati min na e tun bɛ taa ne nɔfɛ hali don min na ne de taara ka taa fini bodi don ka na e nɔfɛ dada e mun fɔ k'a man di e ka tugu muso kɔ ko muso min bɛ taa fini bodi don k'o ma e ma
hein nous peut créer ni si ça ndugu be je e ta bara oro ali message ni kele ali ne ka téléphone be blanc si ça sogoma fo chou ati sonné jango message ni message mi jigle a kono orange mo ko message ali ete ni wule téléphone na akar sabe chugudi janne ko ngadu yandu sogoma be wule be message chinima ne sira bara oro be message chinima chauffeur ni dona ko so be message chinima ni be ni da be message chinima na unduna ka ba o ya banini hawakili beta kena mata udi la sa Fadi ha ita beje ngambora bararo no ngulu chauffeur no bararo stressi sono fana mena la fiya mi fiena stressi be berika ayere be kle ba to bili minade o no stressi jugute na mo beto ama tuni kan labe aw nya goro na ma ayere faka aw ya nya tula abe boliboli la kena mata no fe amu no so kono mesaite ci awma me abe ci kena mata uma ya fama sa yi parla yi ngulu nyana fini nyana yi parla era de eto fie ka tele kene na yamblimi soy mono ko fatiki ma pari abo ni soy mono kono biani be pari nyede de etable e bora la bi peu wallahi e ma fuike atela wallahi bileni mimi na nataka nla be blin kan sige koroke abinilla ah les ngane ndoro ma fuike wallahi tela fi ka fo shomere ko ni ma pa teniri so ila be abetikile ya ne aye maya abetikile moi hein faut na la toro mo se ne ubara la kana ibina ka su kimini lafia o ko kele mi ya to ala mo se ne ubara la kana to kana mi nga to ke parler c'est le problème era na nesro femina era como de go do hein e par là vous parlez vous venez sera qu'elle là